Cuma jangan lah, mana lah kamu?
Draghi mi fa che ma ti fa la po. Ini saya lagi mana sahabat itu. Sadari. Nusa bae was mana. Mani ni dola, belum mani beri, dalam mani beri mana? Belum mani na, dalam mani pun orang. Ya plus, sambulah, ya plus. Dosa ya plus, sambulah. Ya plus, budi kan lama itu wajib budenda. Betul. Kuasi tu macam tu. Dosa kan ini kas mana? Amadi, mana apa perikanya? Mana mau kau doni weli? Jangan subah nama beri. Kalau fokus futesu, sama keluar dari sama kamu, fokus keluar dari itu. Beli di belakang tu yang nandung mana? Kuba kudanda diana dozo yaro kile ba ko ka bena mi boro kile ki to mani dozo wewe tuja da na duga ka malu. Kontenensate sudah ciri film ini Franzo adale madusulu kudusu mereka ne madusulu soya sangalamati na pokok Franzo kuna beku ada tuh baru yang mana nih betul namanya nih nuna baru kita mana ke tapi enggak doang berdoa nunggu saat ini baterai boleh teso temenin baru
bemi ora koro numuni ngori ma dunzo bemi bade ma cheflo we waso nyo na ne dunzo amadi le ko jar atara jara gagla go tasura le bana no do le Não sou falando na seguinte não tá dozo lá comigo lá não tá dozo lá que só não tem gani karache mi sai nove gani to e na vi que vi go lá ara te foi chane traure mas ni dozo vi kabi kadu tondola kina musadu me akuni ma wace ba wannan mu ni siningana tubujira na yiso amena ga kuzurula ba mi bi bo Allah ya fa jeli wakili ga makorobo kina musadu so tonanya jurufa fana wala fodi fuguna ma ko sabuba na kunna na bi so ta jatro Moto babule kadi dunzo mereka taja turata aja bemba kombo teramanganga kombo jula gua kombo tabara gua kombo bulika kuroboro karabara jula guru le ko fene kamola so tabara gua le konna mena bara saya guru jajo kalama jajo kanya korola flavi ko musoba jatonya bekati do akabe kunu tapi 89 phone be dunzo ko ya Malinga dala kuro fala itu yetu suri suba iparika menenge flala ni asida de duzo ni ke boye nande patu yetu so bange ni ko kana ko amadi we ga aika dunzu we na masano toro ala ya ta ka kemu ya koyi Koso na mo ibe timine broka sora timi kuma taneta kama fena ngo tengele ngasa tenge tane na mo go sora tengele ngasa tenge mo blonda da tumura dozo yemi we dara go no ndo bu de fa falo me ala ni kenani kuma fo fe ne kibolo lu fanaro jara subam na ma ondale blonda da tumura Toga foko chintai na makoro sare yango mo ibe mi tozo ende foga digi abe mo kon tozo ende nyonya yine tozo ende nyongoro foi tozo ende nyoma koni ai tozo ende tozo ai Bukan terasa gantu. Terus fase ko manga flay koro. Nomor level bilo lalana. Ramanya dumaya. Odo no ga kele ndo ma dunzo ko na ferekera na maba yo andama le de we kita gurunya flafo kelebi kandeja anyoma wolo numura ukati wanyomora diwolo amode ngani dobe we bayini kaza na tendiga fay tumu
kuma fila fɔ a tilela furu ma tiɲɛ ka ten n'a bɔra min kalama n'a ma kɛ tuma ci ka ten n'a bɔra min kalama n'a ma t'u fara ɲɔgɔn kan o tɛ yen badenw ma deli ka tiɲɛ ka ten n'a kumana min na n'a ma dilan o tɛ yen nka nɔgɔya tɔ kelen ye ɲɔgɔn ma ɲini ye ne ye dɔ fɔ ne kɔ ka taa dɔ fɔ nin ɲɛna ka dɔ fɔ o kɔ ka taa dɔ fɔ nin ɲɛna n'a fɔra k'anw bɛn tɛ kɔrɔ e bɛ se ka kuma anw ni ɲɔgɔn cɛ wa anw bɛɛ bɛ dɔ nafiki ye anw bɛ se ka kuma e ta numukɛ tɛ se ka hɔrɔnkɛ ye kɔrɔ tun b'a la dɛ bari olu tun tɛ tolunkan fɔ mɔgɔ ye amadi b'i bila i ka t'i sigi n kana cɛkɔrɔba tɔɔrɔ sew man ɲi ni ɲin dɔnyɔ hakɛ bɛ donsoya la ibisa tuba ibisa wula Understand them not here, so never get it. Maganda. Oh, Sunday close. Jamadi, ama ante. Seguba ida sogo eni ko eni kala ni ko ya seguba idro he kele de ka ti fo da de o ame wala do ya pi ay ga ma fa ba min lawuli we kati do so kungi ge hamari kulwali na ma ko fa kwani kati seregili ana komini apela jele o do so kungi ge hamari kulwali a kote ko ale ni hamari a kote mange nyabe ko ma koroka na mandi oni pisera ni anana kenenga wajibi fale segwa ka abergada o segwa de oke kala da si no e ka dozo ba lawuli ka kene yamafa o afana ko da ko koroka na mandi da si kemenani ko ka dozo de na baga kala jaza ko segwa kana digana ko koroka na mandi ko mina ko bla barakona ko te barakona fani we no te na ka bwe Seguba ibi kuku toro biun. Dozo we. No te manaka we. Seguba ya neka kuma jabi sisa. Au nga kuma ni ngoni bola ka kuma abigo mi sene mo ya kuma ode. Akoni anga dozo ba korlam. Wali ko sogo dozo de sende ka sogo torowa. Isu sangare ya jabi. Kabo wasolo moni ka to kene ni gaya ale isu sagare de be kene gaya no hakilla kholi chamangira ale de la kada ni kamangene ta ani bla ko ni balana ala aye kene minga o balana ala nga ci fora aye
ananani sugo kaman nani ani bala kamangele oba dafa duru oga kati dozo dena baga kala jaza oga kalika kala jaza ka hamari ka kala jaza ka dozo bela jele kumabo oga kamanduru ni ka dingo ni wose kubamo ai kamata mobili kono aga nane ai no te bena ka we ni ya mo wele ni ma febu ye na fendi uma ko worota dozo dena ba kuku bismillah ko wala do na no dugu bele dugu be uga worota mbe ya no te bena ka we ngoni volawo uga worota mbe ya uga mina ko ga dingo ni volawo mo ko worota mbe ya no te mena ka we ko temeli na ka jama no e digi ya blowe ko woro tame ya uga bonyado no te mena ka we cameraman no e munu me jabo atele la ma wa fenwo oluka woro tan ko woro tambe ya no te mena ka we ko tozo muso uga woro tambe ya o woro tam to mo do dira amo ko jama e cheni muso de mesani makoro ko wala do ka ko anga bismillah pam poranga so ko kase anga so ya ye bele dugu de doye ni ya ma wele ya kili ba ka ke ko nyuma ye ko mi mana ono kanata ube mi ni jama mbele je lefe kama banta mina heralo ka ba heralo mo shi kana gashi se mo mo ni mi mana no kanata mi ma se da mi da ka ko ga anya do muhammadu da mo ne do kuma be fe wa ba yo alhamdulillah bismillah anya kama munun gofo nindo ibani bala nda kene o bala kama te ete kwa kala ne wa wila ka suko kene mina o bala te no te mina ka we yolando rufle wala ko ka bloro ko ni mi kati tozo de na ba be kuma bo ka bele du be kuma bo ko isu sangare ko de isu sangare kwa mago bila re ka se kene kaya ala sa ko ibonya bala arijo ni tele amu yuje worula oh nka buna do soro wala afa bismillah okay wala do che ane muso de mese ane makoro ame bela jele fo benisu numuke menye kuma la numuke fati jeliye ne numuke ne bati jeliye bene dakado ya telefone wa simu Tuanya muli kanjo oye wala do meri keme seri jara ako kwan matara sanyele mafai ka jara ale keme seri ya kojugu ako dasi bakeli ko ka mena ka de karamo seguba mo ka bismillah monsieur le maire ko abi duwa ke seguba ika bara ika bla koroye ki kana bla banaye ko ala ki kando jembe dusukona monsieur le maire ko te dasi bakeli fle ko ka mena ka de seguba mo ka bismillah karamo Musa ko yate afana mekene kan doma bagari jabate kamolo fla bango Musa sabula ni en mo kamale fa on fa batro anu jele kamalo ambe baraka ni nyoani ambe be pour kele ngono asako ala sako ala ka foli dia foli bina damina sa jama kulu min sera sa e kolokani dozo ba yu black na delegation na kwanga na je ka faranywanga ka jama inja kuku bismillah ko boru gaso ko ya ne e pele diguye ambela jele le be kene kaya jeliga ni da sera domo dore fono da no jelibeni be ya Musa be amado nyama kala chama be ya ni aye andama so o roma sira na ka dido ni ato to ko ni sema ke domo dun o ba ho ka le to ko ma fo o de ko so ala sa ko ibunya korfonya na me jabate ka mala yero lindo fo ko mini mana ko no kana ta anjelu sendola ngol ko sendola parce que amana ni fe me amita ni fe se ko ba ko kali trawre be dal
Lari kala iti kala fo ne wala ni kali do mai. Hadis sebelum orang kali ni do mai segere. Traore.
Plano, nyama guru na ngamu, wasi kana tu kore. Plano, nasala na ngamu ma kana tu ko. Nayata, nayala turuta ma wasi kana tu ko. Niyata, nayala turuta ma. Niyata, nayu kuma jumita ma wasi kana tu ko. No problem, ma wasi kana tu ko. Niyata, no problem, ma wasi kana tu ko. Niyata, niyata rita ma wasi kana tu. Niyata, niyina muta ma wasi kana tu. Niyata, niyina rita ma wasi kana tu. Niyata, niyina rita ma wasi kana tu. Niyata, jadi rita ma wasi kana tu. Plano, nasala na ngamu ma. Niyata, ngamu ma wasi kana tu. Niyata, nuyala turuta ma wasi kana tu. Niyata, madani wasi kita ma wasi kana tu. Niyata, number plano ma wasi kana tu. Niyata, nasala na ngamu ma. Niyata, jadi wasi kita ma wasi kana tu.
di gwajige bulo kono kalmalamba jaladi lengama jala kuma jaladi gwa bulo jala kuma jala bi boy jala jala ma jala Allah tumo mosafi ne bete kala kiri wede wani na kala nune mi afia akambiri jona kwa falan nuzo tambia bukutu munite kwa falan dara kuni majabira odo ya como sumana na verdade assim bro na banhara desu le gore bi le sumana sa siguro mamuru desu maguro da babe makono sori bora chable ni baraganye Nana kala nune murabe agamri kala nibude muton to desore sumalo barenge kulini do yen ngando mani ye kamya jigira dela Ketika ya nih dua film dulu, mana ini bimang ya fana, kue teragu, darah sana jigi turun nama sana sewa. Nangga lusu udah wale teramani foba tim senin itu teramani foba enggak berhodo nih bi marfaci bi mabuah kamera tikuna marfa belale sakile ada promosi telepon yang bayar di rumah kami Role itu terpuji ada uli terus ini su marfa belale itu Nasıl cevap veremem ama negatif film bolora. Tuntun angko boy tera ko kunna mo yan ma yedu se wa hedi tutu. Tutu koro sale mo yan ma pseki bejo ro. Ako se wa mo kadi ko man ma ko nyana mala. Net ndi sabla ga ni chita ma nyana ma tri tukena. Maneka ngone voto aba ine ka sunguru tigai. Ni bitan ne tin jalan zoro kana sonti na nikene ni musogo ke tundara sunguru tera mumaira ko cheta saku ako sewa ako doji manga de kibise ga doji ma ako bi ko yo annaran ni sogo nyana mai ka dine makana ni mena ke kuturu
Kungata suko sirisita ngoro kaka kulongela. Na foloro kanga mo Kenya timi de bidwa. Ko tekene. Ko so ala jani menda kali kinata. Itanto come chi fere to come chi to so sta se ko file moroji ki juguri ko jega baro no ki mo no ma ko kirege deba. We tara ko suma Fla du mo la fla de chama Jusu sangare andara janjona woloni alate ka fone mo se wo ngona mo nabi wo sangare jina ganye fla mi na te fla jambanti itenga bitasa wo sabitanga sanjala mala gani kale ka sanjala masera yalma bita sudotala na fla mengara folo bison jolanda fla la ko mo ko ne bita su ko sanga na ni mi so ta ne fla la fi on be marfa haram ka ko fla ya cheninga sulu perani nda yenga ka blegi kan diche ni ya be ba ko so dogo ko ne daga pare dogo bisrane ibisiranga paritayo netaye jagwa israni eti semugo jira ite soma numanye nini ne ko ni nyonye bika to yelma bi bwa se fara mo ka de ta tozo kai to mama nani ye kuno ki ye bi fana Wedrao Ramgaidan to ini ko Linda so gata na kuma ta so mo so nyata ji Wedrao mari je belo waselo Pala pala janjo dhalala, wedara wani janjo la wasolo. Pala janjo dhalala, pala ma baka dula. Pala dhalala. Nabo janjo la londo sigora le janjo dhalala. Kawaya janjo kera kolo, dara dungola kera ne. Wasolo mbane ka pat ke katar lagi. Dungola dhalala. Ablai. Tunzo de karine na sokote okozo ngonye tunzo muso furu ware manjanga no ware manja kalda furu bem nakanya kanu kenu furu bem ni su dari minimba dari bangla Nah, ini orang mana job berapa? Anak mana? Wala cuma marulan dari ini
Seguba ida zogo eniko enijuru Segu ita fitri wale mene abla ya korle munu kiye ida sena bela jelemo alle munu ma fo ambe ko do kene kaya abla ko ka fiye bi kunyo ibi sugo kene dun anaka te koroba ya o te kele no te manaka bwe su sagare mina ni kamanduru kene kaya Afrika tranje sugo ko ba ke bala kuturu ko ga dimo date ale de la kamandani la chama dimo akacha ko tranje sugo su sagare ko de ale sigide tani obi ika tranje sugo ko ba ke bala kuturu ga dimo o boya la temene konima no de abla widra ko abade ngana tarike ade konima sigide tani konima tarawale akoni abla willa ko ajara ale ko ga be ale mo ale wo sege ko tashi bagele ka dozo de na baga kana jaza ko ga be ka bara kono o abla widra ko ako tashi bagele biya no ngere ka so ko gene ko ya na so mo abagele aba flatle Humor.
Sanin tiki de beni samadi. Alamazani koma, balamazani ba. Amana dese, balamazani turu. Alamazani dese turu, balamazani babaja. Balamazani kroma, balamazani babaja. Cebariga punya lakonma, balamazani babaja. Balamazani dese turu, balamazani babaja. Balamazani kakiko, balamazani babaja. Esse vai ser uma cabeça porque aquele mano já quando vai correr se tá yororo ninho toma desse a bem na vinha bonela rode o liki yo bonela kan toma ne não na desse vai ser uma coloca ninguém ya desse ni cara desse na de bizo dia namna sangi naga fafari jago ya nyana fini barani gogo bela gogo kologani e plepa ala de sandrali odo chautu me kologani itu besara kata do sara kata tu me kologani naga tiki sara ni e fon favor ngalondo ikafa ko tientai ameta mama rusiki kolokani domi do chautu mi kolokani
Kulokaninda du langolo wa kulokanindika du langolo. Pare ni patamentira kolonyana tugo. Ni suru ku da kolonyana tugo atiga patamentira. Tesi. Bela duwe nani ya maduru dafa. Wa mason duru ya. Lembe to do matet nam. Bela duwe. Gombela je bela duwe. Bela fin bela duwe. Imande je manda na we bela kalangala yo bela. Abi fo mo kunna min loro. Traore. Bela duwe bela banga. Ganiye plado haro. Ibi se ka wolo kuma fo yoro jama. Bela dugu na mi jowele na wale jalagoro. Odo siri mambe jalagoro. Ala ni yati mauga dagaba. Jalagoro siri mambe membi. Musri mandale. Odo jobu jobu. Odo dote sirana. Cheni inte berenga ka bleki kandije. Fonfole ni kamse sabe ngati ta bulula. Shugo ni dugu jote olutu mikodoke. Do jengadi. Ni ala yisrati malobele yake bela. Ni do mara bela dugu koran yamba fe ngana klebe yamba fe. Bolola telum betu me klebe yamba yino yo. Dut de bolola suma nyendo. Uta kulondo fo sebe. Ni ya kula baki. Ni tundara ya vedo ni ino lutumiti jona. Lutumi yini ngado ni no ya koran yamba bela. No na ya baba mo di yini kawala. Na baba na yere kuno nenga misirujo fana misirujo ale ko ga bashi so bita misiru kono se bita pa buso ai ama seli rodon kla laula bege Traore seliti mo ga ko chane murumu nyaga ka tubi dongodo uluma meno ta jeningo ubita marabi baba kono ko sa ala ko arabu kana ko kala malu ya kala arabu ko bautu kanga ledeli mani kumana amanyo manfa majuku manfo ayente laka amula mamanyo manfa majuku manfo mama tumodo ko juku mamani anyuma bidu madam yes ni fanti ko na fo yana mita se bashini yes do be uti jela ala mo nasra nya feke do so ni so mai ti mo so fenti te mo so chunguru fe ni kasi veta dote Traore, amne.
na wala suri kware suri wala jama kaya suri barega jama juni ju ni suri ari kelembe parodi gadi ganyen nana yo soro suri la nyonde bita pamananga membra saki dana yo raso ala maja ganyen nana yo soro suri la Muhammad ifado nyao ngai mi fado mangame ko ga dirufu ayika dasi tene sonne kiso ni mo gele ki ko je kala mala to ga ta to monenga ke ma wonya lai o bonya na mai Traore this one you will get on the wall. Don't you go there, you're a football. Oh, you're my God. Don't you go there, you're a football. Doesn't matter. I'm a fool. Da zogo eniko kologani desi ekwanga mikoro mina abamolo ya bismillah kundi iya anye kaneka desi kote ko sababu ye joye ko sababu ye kaliye no ta umawulite kata fali laje kalde ya wele aga kalane konima oka chief of guards kundigi yana o kali kungo o gani tisela toko seguba ko olu tisela toko niya somaya ani dozo ya kanu de ne olula ko seguba onem no felado no lu note ma chamaya ko inda mina kabla itisika ke ni olukanu ya ko ya ibake piya munu vokwa yume ko me karamgo kalibea ko koni mabea abe wolodo cheni musofu kanaba abefo ko ga sego kango ni janza dashi banani ko ga wakele ni au pala selama pita zogo iniko Doma pagare jabate Amedu kumana Ako segu baya Zerekata min togofo Ale Amedu ibo janza dasi keme duru Katozo madu janza dasi keme duru Ako alebi dese fana janza dasi bakeli Wari kera dasi bafle ko ka mena ka de segba mo ka ka bila ka bara kono Amedu kote ay tegera wa binan na ko Amedu yakani ci ko te bara kono feni muyi o dasi bafla ka bonya yera
Lo que implementa que eu vou para Africa, boy. Olha. Cɛ nɛnɛ digilen ne la wuli. Voilà, Benny.
alhamdulillah amara bedo kelaman tunaro suni ye bonya kenedi bonya masake kenedu oronya kenedu lambe kenedu munum bele bredu ya ambe ala dele ala ka hina yufurela jonga chikanda oye karamogo kone mbari bredu ya Cekun ni sembo ikona kora krisense asuni no rolo ya. Agena le ka pe konyuma londe maka tulo ere fransi ko konyuma londe ba basi na atiki no na soli bale yale lo ni ma so ima konyuma lo. O sangela male na anase ya. Koko foli ta ke nani sigi sagare. Nira me kotolo. Foli ke la le kwari. Sagabali ni na bali afude katisegwa ko ki fo ki barkala. Horonya ni lambele ni lasia non de wori mi lasia horonte horonte soro negela ita soro mugula mebe horonya soro kumaka na ini kumaka mindi yen gato ale fakesa ale fasago yeya lambe kange fola kapo seguma kado kulugoro kado mago kwa kai kwa jema akekumbe na le muma ko lambe o kaifu amusuli nare muma ore jigiyani lamberi kama konba ko kai pefu wala ne bebele sele akali impe ko ima ko tutu ni ma ko benyi kugro basungo asele ya ni ale yere la kiye jinari ni jinaya ko nara ni mase jinaya ko gala ibege mogore ni sukura ka wati dosi siabe di basungo ma ke jamala nyana ge doni ba siko ni longo ni taluti yari yino lone mini yole kala ke berga bla solo ba foma denu ye mbo foma ni suma na foma esele ya sunno chakun na leuro ko ka befo ka berga la kere ni yala jamana ro mine bra ni jamana tigini jamana mansakata kilini donso ya jantondo bagabi ka korosi ki hakili laka ke dubaro ke beble placida tigi ablo na chede no semar demel to barka blai kati baba ne ambe dele keneglindi ka kasila ka fasila tenira bunja to ya make kamne kono no de mana ke kamne kono ka sa de mo torola ko ka befu ke be bargala furi kam yanda ka bomma ndenga sepre duya Kamwe kano ule ni nusundo ha agatubaga mamoro wale toko maoro
mani tusmanoni mane sala ture tangarau mani bobi mama mama du proke sala ture mama mani bobi mama mani proke sala ture tangali
Makanya mori salah berbalik. Basande. Monsong wele. Nukani nganu kai manguru kai monsong wai. Kapo jala koro kai ya monsong. Monsong wai. Odi to kai. Dan sanji meni naki wale bala ni te yana kiba te mana kiba patawati foje ngoro balo ni che hapa ngote ndio tumenyana jeto Suzuji ora ke yang ngga bolega ai to mani mo ye mo jo enga jai ko Amita sojungoro je Gambia la fe jumen na fe moso sebetiu Mengoro go ki pa be sojungoro ji Ni moso nyuma yera yoro me no ni ta fe ni musorote sabarata e blekita e Ni moso ye den sabe wolo ambi ala lu le no fe sojungoro ji ma ne beri e Ima ne tara kulo baro ma ko kulo baro Ata makango safe buda sira kulo la makango ata makango segu Sujungoroji ma nakate misani mulo blampi yana mereka seri jalo
Jalo. Apone mawele karata. Kajuwe wele hata o. Tatabe, nega tatabe la. Tatabe ho jalo. Dita jabaraba fere me nongonu nde fodi maru baya samasewu ba samasewu do na maru baya sanguro lai nanga shek ne wele Bolonya keleme apari kamme ngorai bangoro deshana namora mana suba moraje manga pela dugo suzu moraje mafe kata yenoje wani muso we denze ba wodo ne bitama odu de nofe manje wolodo wa wolodo ya mo be ni e koni mai ba fo do ga flade ni e koni mai ba fo do ga ye do flade ni e koni mai ba fo do ga suma fe ni e koni mai ba fo do ga more kamele fe cheninga mzanga mo ga biganda Wadiba Emma Sulmani Guma Nangenyo do fe Namagora flano ngwa chatimsane bidinu Fobo day Flano me fana nyamagora flano me nanko wele flano deja Dekora jenju njalebe panagaya dekora goni Wele nasle flano ma Maroble ga bonya seramulo ni e folikala de bibo kono Maroble ega aparega wala fo Maroble mbarega maga ni sala maga yera ituna zo jambula mizodo Sulemani me akati Nanga moro nyundo wele sa jongelembe sangare yusu sangare Woni ya le to fa ka bai bi so jati Dasano tikite da wari tikite
Femi mi se ko do belagana o de do. Makana kan nge wala la ta makate makani so. Love and that bag. So I am going to do that. Ngodo Segu Amado mo de chamana baby Jel Musa ko Segu wa da do ko ani ko ite da fure anda ke no mo du kide ka Badamande ino magamene kadi ala ye kapiama kama punya maka penama kale krande ni fitindi usuma gafra hodlado seba koki foki pargala dante folimina anale kama kon mame sabakula ko ka foka pargala kama faju kono ya fae kabo jansa kama mengora jara folona la ko jansa ani kama julo trawre bruma ko ko jansa dasi batan seba ko ko mena ko dima dasi batan dasi bakele me ko ko mena ko di gabloma dasi bakele ko wodi jeluma ida so ni ko cameraman ye ya na emaga ana cameraman ye ya o ila agency na dia kiye dona aha ara alimentary faraya arajo so mau ko ka cameraman ni cameraman ma arajo so mau be aka cameraman do fanama ida so ni ko le 14 janvier maganga foli ka kan take sunzungoroji o maga amboy do go me amato te ala ko mare amato le ko anya lai kamba nya yara la natale no fe ni de tumuru ba ka men konta manyamblo akongo to ko le kamera ma bara anu ta fa ko isro ya akongo to ka sari bini wili lani no e magaye kalokura le tan aninani o de magaga fodi no ngo sunzungoroji o de la wili la kenaga
n'o tɛmɛna ka bɔ yen sunsunkɔrɔji jeliba ko dasi 400 ko k'a jatigi kɛ jansa ko k'a bila nkɔnibɔ seguba ka bana kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ka kalanden jase ko dasi 200 ko ka donso den n'a ba ka kala jansa ko k'a karamɔgɔ ka kala jansa ko k'a bila segu ka bana kɔnɔ a ka kalanden bajɛ ko u karamɔgɔ lawulila ko a diyara a ye ko dasi 400 ko donso den n'a ba ka kala jansa ko k'a bila segu ka bara kɔnɔ k'aw danso ani balimaya kalandenya de bi kɛ tan ne wulila a seko ye mun ye a y'o k'a rɔ k'a di ŋɔnibɔw ma ko nka ko jeliw bɛ kɛnɛ kan dɛ.
Samutiki do bolita e marasa foto yere niya do ko ye marasa donje ni ta donje sininga ja ika donyere kata bi ta mai ne muso kana nyonyi ni tenga na nyonyi Kamera do ni ma do mudu murage be fala do su ka fole yalo ise mana da bela ki se ga o ka ki sababu ise mana da kala kala ga o ka ki sababu e aki fantanya ki mulo tendaya nam ki kele na more fo ala kelembe trawre ki na la bere masala mo chatri dala la adoro dramani leso mo ba yeso wala ba ya ta vene fleve wuliki yobo ngado mane mo tay ga hakatu Itan to me ki fere to me ki to so ta sai bo fle maro je ki jugari ko jaga baro no ki mo nyo mo e ko kere gete ba ni ya do ka sore ma do ko ke ala bi pange te la ka surat ke mama si Yosu sangara na inyonya ni ngofe fana mi jeni ngalombo nyona dudu Mobile mana be ni mi obi wuli ka do otede Naga so mana bi ni mi obi wuli ka do otede marasa tinye sawaye wazolo Gandana ni ye kono do Antana to mi fo amona Ni flanzere ma to mulila Bara ni ngana mi folo utu mi flanguru do wili buka ta wara ba saba mena kana nae utu mi ke ka swane ke atidifa anyana ma de bi mena kana nae marasa tu mi fo flanguru bui ko sa hango ne folo ko kika wara do wara ka mu chala mana ka me marasa fi
Gamugut teacher la follow na nyama to be na flow fe kana nai. Kunjala ta musa dizigi no me kuma do mi cheni ngalo mo nyona. Traore no sa yala mato sera atumi fo flanguru budo puka ta wara kalan kono ndo mele kana nai sabaski ro masa otumina ka gantana so gantana bole roji me abora masina flow budo atal lakine ka ukele ko pe puka sigi no ga mishwe usigira kana batiye usigi wasulo ka wasulo ngadu Seguba ko ololo chena muso bege hakata Seguba ngoro fosi chogo kadia foni nele dozo kai Seguba Sungala tebeli ne ora nyira male mina tiku be ko mokoya Seguba to ba seruka television fenere jama ngana fa ka ga odema Seguba ngoli fosi muso kadia foni nele dozo kana sika Sangare I follow flow we follow. Tama ngani follow. To fa jone wala fa jo to so mani da me suma. Ne follow kambade. Ka fa ira kande. Ka foya marwe jagani na. Flagin ni nega sumana sigida hono do fa baga fla baba ka fo baraba segi fa ba ye karanga ya to mane munga no wele kana fa mande kabarna muri Nagasri manzo wele gasri manza sre bambar ganye nagasri mandra wele sre mandeso aya manganda sabali na ya koloni fa blola ta nyu fra konga Ni vimos solo tindoro kasora ete de ibadu yuzu nakaga ngoni fo sangara jina ni yado ni mandongo ga kumono mane kibaki satai ni wolo sigile la moro kaki satai ni tumo sigile la moro kaki satai ni kala chere la moro kaki satai ni flabulu kana marile la moro kaki satai nanga dunzo wele doni
Umaro nega babarega abarega waragala wolo la kanatine ma kunega ganjiyo nani ndoro Umaro nega babarega ni baragala seru bare seru taja ala mike salon dige amike waradige ngai ga doso naka ni mfuruga imonga nuke Bari sigi nyama nyama kala dan falita yari. Ikana koro le. Nangi mangin ga bolo nyakele. Mafam ganti ga ware mo ngati sigi. Sangareji nang mo ngolo yusu nakewele. Ni kwani ya kime mo bodo soro nya mai bora. Andara mo ni dogo kita so fala. Kiso mo bi so ko fa ka dem. Ipo compacité na kita o boda ngata nyomo fe. Odo chene ngalombo na nyomo. Oyoro vinga londa ila kabla vinga londa ila kone fana dolo ngalo ndigero kumo kuga marfata kagata so boyini no mingero ro kale alanya broza boka yuso sare membra sa fe pai Chakura jarite barigai. Chakura jarite barigai chakura gore chakura nisu. Dozo benyondo. Naga sule wele. Sulete bisira soko no nyonde sulete sira kumogo. Baba doge. Ame ga nuvo ame fanata ame ni ame yini so eti ame ale sita ibasoro adale nana na yorodoro tara kurus mana bare ganye kamele lasina guruni dale kamele nabi dozo kakalonda ila okotai kawarini nina okotai ni kumana mabrozo kumana nide bosiro ni na moza Allah samaji bihi kumraza foga Songoge yajibi memraza afe okoroge hame memraza yitai Tuabu dirisa kwai komraza foka Jeza bele memraza Batigi beda marasa. Nani mengi beda marasa. Marasa. Dosa marasa. Salah buat kita marasa. Masalahnya sih merasa. Aku sama merasa.
Nani ma mosi di maratado. Tauri. Musa. Mawe kuma do foko date koromando. Fitri wale ya kuma do. Nande mauma mani susi dala kinyine sabakari kabida. Wallahi mani nendo wala dongo do itengi na otiki ko. Ne flaka en nebe barkat dai. Ne muso jigina sa se ko ba ay mangalam kuturu de ti. Kone ka to ke jiba don naji. O isu sangare de dolefle. Na wala ka jo. Ko nyane wala nyuma ka bokla mola ka tui kono. Jiya blonga festival adamene ne sisa check. San sheke. Sawo sabe poro faso wala ka ta da kene ka. Ne de ko te mo nyina njara na ne nyo masa o tekele. Sangare. Musa me gorofle. Baba ka foli kala Sekuba ye kuma ro fo ni da fo ni mala sereya o food Sanun tigite ni wore tigite me do so ga wolo le yari Isu sangare Beni ta ko yari nonde ni do na sangare jindo bi ko mi ye robata so de misenta so izula so la jina le bola le domina atole mobili juguro ke trigi bo mobili gro ka beju sangare ka nyakasa suru ay kata kwa tinisi jile ko fana rafa duguro non de ka be sude wolo ama sitinisi anale wolo ka toma kana bla bila ala masanda ma amala ma wori da mamna bere do wula kuna ne subo be dunso abarka ibai yalo ne ke siri be ne sangare ko tru ko nya kwa masanja so mata ka ko le chigoro ko ko so ya ke woro ka ta mambi ni ko flama ko sabe sabotange atani ngena ni fla be be deola me ni do na waso na fara ko sia bo sona sangare wole ne sangare ye fla de ko la ngene wolo tana e banengwa Yunani taurana dozo li dengu na ki dengu ke tune ngoro dengu ke tuba ko dengu fe mi matere ke dozo isa sangare ko mne ko la dozo afoka ngole ma ko dozo mne la kabla nani ni pindo yemne le ke la sugo ne ke bota ite tozo ite control so ite ubobi dozo ke mna disa tsola yiri la ko fo ke parti so fi ata do ju tibulu yala le ko ba ngwa emisu Tel Musa ka kuma temene ko fe. Nyama bugu dosme. Dosme kulu be de kon. Ako usu sangare ulu taga fitri wale amo. Segwa kelende de. Ulu be usu sangare ka sogo jala sebe korodum. Bo ba da ko dozodo. Ko ta shipa kele. Nyama bugu dosme ko de ko ka amina fa ni kan kala jaza ko ka dingo de segwa mo. Ba da so ba kulu be. Jadi fama. Kuma su Abe mikoro dingo. Voilà, su ko le. Ka usu ka tan de kadike. Wolo do chene muso ni shu almamini tu bina sigi fe ni shu muso ni shu demseno ni shu nyama kala fe mo fembe ya ni ne fai ayi mbalma kewi ni Musa jera ku chamama terke ne julangolo fla e bolla dugu kla fe nyefe tare jota la na utu nyana la politike Sekuba e bengay nana mawuli ate komi munu la wulila nyamakala be kili Sekuba ene benge yoro jante isu ka dantigali mula nyeni kene soro isu de nofe nye kali soro isu nofe ka koni mba soro kali nofe ngo kana nyina sababu ko ni mo bugale isu ko kan nofe yala kali ni mala kali te buga nofe netara isu fasola chefla nani yoro sidibe ni to ba sedu ambe shi somi wona ko de ba di nyonche isu ka generation ro nekati baba yayi ntara e chefla 2006 nyina ya santa ani sheki
ne delila ka taa Isu fɛ yen Sogoba mɔgɔw bɛ hakɛ to su kolen don a ko n ma baba n y'i ka tiɲɛ da n ye fɛn dɔ y'a la n bɛ cɛ 30 baara sagajigijɛ la n bɛ taa n'i ye tigiɲɛso sanfɛ n bɛ t'i ko a la n'i donna baara o baara la n'i ye san 1 sɔrɔ n'i ka ko tɛ ka yɛlɛma bɔ a la Ala m'i da o kama o de kosɔn ne bɛnkɛ ye kuma dɔ fɔ su in na ko muso ko den bɛ a ba de bolo o ye tiɲɛ ye nka ba ɲuman ku i sigi ne n'i fa k'a ɲɛnabɔ n'o den wulila o tɛ ko ɲɛnabɔ ne ye muso ye ka kasi ko n sɛgɛnna furu la n ɲanina furu la n tɔɔrɔla furu la n ye furu tobili kɛ n den ma kɛ fɛn ye ni tobili tun bɛ muso denkɛ fɛ kini feerelaw den tun bɛ bɛɛ da tiɲɛ tɛ n'i ba ŋaniya ma i tɛ den ɲuman wolo Isu ko k'ale ma sogo 1 min faga Seguba k'o ye sama de ye ale ma sama dɔrɔn de faga n'o tɛ sogo si tɛ yen ale ma sogo min faga a ko a bolo kunna 2000 la k'a d'i ma k'a bila i ka bara kɔnɔ a kanubaga dɔ nana ni 500 ye ko k'o d'a kan ko k'a bila i ka bara kɔnɔ n'i ye mɔgɔ bugɔlen i nɛn sanfɛ i y'a labɔ de n'i tun y'a to i da kɔnɔ i tɛ bugɔ Burama Bagayoko ko n'ale Isu ye kɛnɛ min kan k'ale bɛ content k'ale ko n'a ye Isu wele yɔrɔ o yɔrɔ a b'a jansa alisilamɛya 400 k'a bila ne bɛnkɛ ka bara kɔnɔ Banawɔrɔ Cɛtiden
plano. Na zona na mi dari more. Mana na dua dari kaya la. Ini sorry malu mana ceritanya dari more. Oh, dari mana bunga dari more. Sudah balonnya dari mana bunga dari more. Aku dari mana bunga dari more. Lalu nyata dari more. Why killing me? Say, I do him, but I. Forget me. Kapoke ka saya ke mamalu. Mata polosila wale kogamo. Mata sandana merila ya kai du bolona mara. Gai bala bugurila. Kau bolola. Kau mbau taula. Kakla kanyaro bolola. Kijo foso ingo jorola. Katasa sahaja mau kau belapio, nanti sih bukan. Puncak tu lawan suri. Awalnya kau kau deh poda. Nasra biflenya. Semana ni lagi nak dulu ni bawa. Tak buat bikin film, tak buat tiga film. Nah, ala bikin filmnya mohon.
ni mɔgɔw bolo la jija i k'a dɔn kana dɔn ni suyali ye o ye mangoya fura ye i kana dɔn ni nafigiya ye o ye mangoya fura dɔ ye i kana dɔn ni kɔnɔjuguya ye o ye mangoya fura ye ne t'i mɔgɔ kɔnɔjuguya o man di ne o furancɛ bɛ dɔ ɲini furako Traoré. ne tun bɛ jayala cɛ masaw kɔ kalo ni kalo nka n'i bɛ tiɲɛ su birifiri i bɛ n'a bɛlɛduguya mɔgɔ m'o lakele nin waati in kɔnɔ nin yɔrɔ ɲɛfɛ o tɛ yen i ka se yan yan ne ye bɛlɛdugu ye dɔw b'a fɔ k'i ye subaw wolo dɔw b'a fɔ k'i ye jinɛw wolo o nkalon ye o y'a sɔrɔ o ye birifini dɔ ye kunkolo la kunkolo dɔrɔn o bɛɛ bɛlɛduguya o tɛ yɔrɔ wɛrɛ caman ee ala baro dun labɔra an k'a ɲɛɲini dɛ a kana mɔgɔ ɲɛɲini k'a y'a ɲɛɲini tuya mane bila ɲɛ soba ye ɲɛngoya mane bila ɲɛ soba ye ɲɔntɛ ala de y'a nɔgɔya ne bɛ se k'a kɛ ka to ti sɔrɔ a rɔ Traoré kini kan jɛgɛ tɛ sogo tɛ nka ni mɔgɔ mɔgɔ ye ta fɔ bi kɛ naloma ye sumana ne bolo don dɔ la k'an to jalakɔrɔ numukɛ sigilen a ka bulon kɔnɔ fulaw taara nɔnɔ feere ka sɛgɛn ni nɔnɔ tɔ ye ne nana se numukɛ ma a ko sirima ko naamu a ko e tɛ foyi ye jalakɔrɔ sirima yɛlɛla fɛn fɛn ka di diɲɛ na sinankunya tɛ ka d'a bɛɛ n'o tɛ i t'a fɔ i ka si man tɛ fɛn ye k'o f'i taara i ka si o tɛ kɛ nka fulaw de bɛ se k'a fɔ sinɛ ye barika mɔgɔ bɛ fa jugu jansa kuma tɛ fa ɲuman ma nka kɔni na k'i la dɛ bari bɛ tigɛ a kan ne tun kɛ tigakɔrɔ yan ni sini cɛ tigatigiw ɲɛ ka haramuya ma
sigi kun gaunawe kama yi sigi kun mi na ne kan bo ma de nyamale muso te ko ai ata kuma an fatunga yini kiembere yale makatun sabarle kama de yaku nangi sigi kwani sorega ne ni tundidigala sorega bulili tundidigala ndasu no so ribolo tu glafa to bilu tundidigala ko so jiram sa ko dondo ko ni e fato bolito e ko na te fango ko femba ko o fato ti bolla kwanza nana ni mo bora armena oni fanga jala de bisa baraba alenya na ko je ko be kangono koy wa bina kangono sharia bulala musoka o makama toro godi ma ngaro gere jiga ya tane so kama ko kalite fuefe sugaro te dite au kana ko ngone nanda ni hakabisa sira kun kama de flano yenya ngote au mbafa ugagai ita flagi don kore yiwa ana numbe ne suma taidi muri taidi me farga yayi kama kana ngama menawe Seri jalo fe labo kalola jalo ka fo yusu seri fe adamu chewele ga sali chewele ga ni sere me fla juru fla joni nya juru fla fla no yama Flow be ke wa ne do flow ga janga bi flow do yara ko jamde So. Kadi cheri di che boy. Aga amela ji flag to mema. Abo wani na ga ofiri. Seruwari mara yemiliti peswa jurufa ya posewa juruda artizi na million duru da be ma mi woro dem militi peswa million woro na fara ko mo manga dobi do no fa ale genero Alshu ne fala pa folo ele nyamali de unya bonke na gadi na bodi flan
Nyongonde flano, flano nyongonde. Nyongonde floro, flano nyongonde. Nyongonde dosoma, flano nyongonde. Nyongonde floro, nyongonde. Nyongonde dosoma, nyongonde. Ura masa, ele nyongonde kai. Kurwari, ema nyongonde. Pamaboya, emi nyongonde. Amiduzuga, ura nyongonde. So nyongonde. Ura jadi cuma sih nyongonde. Traore. Traore. Seguba. N'a fɔra ko bɛɛ ka k'i fa ye baarakɛlaw denw bolo n'o tɛ zɔnkɛ den mana k'a fa ye o tɛ taa yɔrɔ jan bere b'a bɔ a la. I bɔra ka fila kamalen minnu na wuli sisan bɛɛ b'a dɔn Musa ko animateur ka wari o dun man di dɛ. Baba Kulubali Sakere ko depuis ale ni ninnu ye ɲɔgɔn dɔn don min u bɛɛ bɛ bɔ dugu kelen na u bɛɛ ye banankaw ye. Seguba foyi t'a ale n'u cɛ bonya ni karama de kɔngɔ m'ale minɛ u ɲɛna minɔgɔ m'ale minɛ u ɲɛna n'i y'a lawuli k'u jɔ a y'u jansa ni 200 ye k'ale bɛ bila u ɲɛ fɔlɔ ko k'o bila i ka bara kɔnɔ. Musa ne fɛn fɔli don n'o tɛ an kan ka kuma dɔ fɔ fila hali su na ko ne kana fɛn fɔ fɔlɔ ko bɛ n datigɛ k'a kuru k'a di yan ko n kana fɛn fɔ ne kɔni ma fɛn fɔ dɛ. Cogo tɛ mɛ diɲɛ n'a mɛn Seguba filani ko ten an bɛ farafinna yɔrɔ min na an selen ɲala ka masako ye que Amérique kɛ diɲɛ dan artiste de noire artiste ya tɛ communication ka mɔgɔ yi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Seguba ko k'i fo. A diyara n ye Seguba comme ni Sisi la donsotɔ min tɔgɔ ko fédération ɲani ka to Salifu Togola tun ka k'a président ni président tun kan ka yala k'a ka a donsoba de ye Soloba Fɔnba Traoré mais donsoya ye sɛkan de ye wuro ni wuro la n'o tɛ hali ni wuro tɛ donsoya ye ba wuro kɔngɔtɔ yayiri de kɔngɔtɔ b'a ɲimi i bɛ dumunikɛ yɔrɔ sɔrɔ ni falen fana y'a ɲimi i kɔnɔ bɛɛ ma jigin o n'a don hɔrɔnya n'o tɛ fɛn min ye wala misiri la wala jonsɔrɔ o kɔni mais o sɛkan o ma donsoya nigisi ɲɛgɛsa beli dɔ Soloba Fɔnba ko Salifu Togola a y'a ma don a yɛrɛ la yan k'a y'a baara kɛ ne wa tɔ makan a den ninnu n'a bila ko a maka wale hijila k'i sen bɔ a la pewu a sujugu mɔ a lahara minnu sigila a kɔrɔ o ye bɛɛ fana wale a ye bɛɛ makɛnɛ
Kapanga foko moribo fomba. Suma na fomba. Ai bulo la ai dusula lono na to na ipa ne diaro kabla ai lenye. Ibn tami nye samara la si makaranda ari. Ibn tami nye samara la si makaranda la ari. Barka bla ala yoro. Seuba ngoni duru woro me yebulu na tuni nyona nyama ngoni fola pele tulo parce que ngoni fola chama ne ka ngoni foro kala suma ibla woro de nyona be me ka ambela kanya ka temisani yedo sori tedo sori tutukulo te ke faso bara ngoni ne yebulu ye sumari te sumari ni ke mane ni doje ki te do fabara he gouvernement me rasul be fuma ko ministère o ya baraka woro me mo fabara lo li liberare ole jamana lo wari faso lo wale wuri o faso lo denu ne sigile ne solba fuma denu kaile ni pedu bulo do no mulo hakili dole wuri no da fula le ko mande ni wasulu no ngoni jidu ba frogoran jidu musale wale no mulo Tula ifana na lemma ne gaile sorla ye misitigi ni pekan tigi ni Senegal ta sigi ngondi ayo solon ta kai sigi wasolo ndu flo le kambelari le kambela ta fele ko ayo sigi ka ko kunga ya bala ma lawo kan ka tira ro lawo ka wasolo ndam ne le tula ay ni su subana kuma do fo sunno fenani ne mande mo kan sun leta na menta orela to wina le ale le flo kale barakala di jamana tigiro be mo jila o kasigi o fla dron de tale frafi mansa ilo to wife ba sunyeta ko kariya ikele toni ri ko kaskele kana boaro kariya ambe flandi sansaba dembe flandi kare kun folo na kola na temante kibere muso furoro mna muso do woni ga kitolo ngani woni ni mo ya no muso e denwolo ifa oni deo kange tulunga mo marenya ko mun dele ke bodenga nyon fe ko ko manganga jila nyon ay ni se kunyo na ole male ko sena kunya ole no mu ni fly dai se kun ma ba kana ka ya uno ay ko berga blayi ay le janjo mi no bi Seuba e do kala mauro ba ele ko ke mako tekene kan ko la ko denga ne zuma kan ka fasolo no numra ba suti ke to ka ka tasiri ka to tasiri me worolo konba kunku beduya ka se sabuma ba jangoro te nya de sabule nya de accident te nya de sabule nya ni ma shabla ta accident ga ole fina sabudori den da frafina sabudoro le na ne jerma na to medi Seguba kai bena ko kana de jansa ke bana kana mun e breduguma bredugu be kon ba kelende ya ani mugo ile ya kon mai fade ni bade ni tere ni jigini sifoni balema ni de nyon ani yeba ni foba ni kanumba ko ka befu wala ni kalini be ya kuna dia dasi patan ko ka mene ka di Seguba Traoré ma ko duru ni dia la yi me kona itala baranina Seguba kaiwe nyonye parce que ni ba fait que danga delon don abara ni a fait que do delon don abara danga te yela danga lonale do te yela do lonale non de fana bara buli na ma bonganda la de ka inyaro bila be budi inyaro ibinya la si ko na to la yela mais siama sakanya sian jiguranye muko ini muna da nyaya mai kana lawila kana la mansala fififi lono ba bi janfa kana la musola lono ga bi jafa wai kana la jigura la da nye jilo ta jigura bari de no da wuyo ke kan gudu kasi bagale beri ki go mena ki nyala ka so la fomba de ngudi kasi bagale ko musa ko mena ko ba nyala ka o ba flyer digablon cameraman ko ka kema duru dai ma ka ki jugu ko mena ko lungulon sugo baro lumbe sugo baro wala kata ko ga kema duru di ma kiki bulo la mansina kanya sunno ame kuma do la pombre dugu ya kwaso muso ko braba di ma ke ibra furusa to ya jigo no ari kema duru be ko mene kadi wagali ko mene ko di alimentaire ma sumana somani mo foma ko foi tay ni jigi ablon ta kay le rale jigi ablon ni ma jigi ablon kursi ya ila
mɛ ko ka dasi ba fila minɛ k'e k'o bila kɛsu la ko an ka ko bilen surunya la diɲɛ la de ko diɲɛ bɛɛ natɔ ko min kama dɛmɛ ɲuman ye barika e le y'a de n'o le fɔ ne ko ko muso ŋɔni fɔlɔ yiri bi an selen k'e yakɛrɛ kan i tɛ dɔ kɛ. Sewa n bɛ bɛɛ fɔ fɔlɔ n'i ko ne ɲɔgɔn tɛ i sen b'a la ne de ye wara ye gɔn cɛ ka jugu mɛ a naji ka di dɛ bila gɔn cɛ ka jugu mɛ a naji ka di dɛ min bɛ n gosilen i y'a labɔ de o ni ma ɲa sunkuruba kɔ kana da kɔngɔ kogo ta n'o tɛ i bɛ mɔgɔ in sɛgɛn kɔniba ko e bɛ fa ka sira min kan mɛ ɲinan ko tigiya bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Sɛkumaru Tɛnbeli a ye ko dɔ k'a ye k'a bɛnna a ma ko kabini a ye fɛn di ko in kun y'a fɔ Moribo ni Zumana ye Ganbadenw u ye min kɛ Ala de b'o dɔn mɛ u nalen u tilala ka bonyaba di Tɛnbeli ma a k'a d'u ma ko dan tɛ ale ni u cɛ ko sinankunya min don ko Ala k'a jeni Sɛkumaru n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye somaya o donsoya a bɛɛ nkalon a ye barika de kɔ tabarika le si ni ba ma ye boli tɛ sɔn an bɛ min na a bɛ daminɛ don min na Musa ye kuma dɔ fɔ Segu ma sa ko kalalikɛla don ne tun bɛ Kayi de ye baaraw de b'a kalama ne ni mɔnzɔn de tun bɛ dumuni kɛ tasa kelen ye olu ni bi tɛ kelen ye dɛ k'a daminɛ 2008 ka se bi ma Segu de ko Waramansa na Bamakɔ i b'a ye animateur n'i bɛ Bamakɔ i bɛ siran ne wara ye ne ma ye dɛ ne n'a Bamakɔ ne ye fa sɔrɔ ka ba sɔrɔ mɛ a fɔra n ye yanni n ka na kuma tɛ o ne tɛ maa tanu na o nkalontigɛ maloya bɛ ne wara la ne ni t'a fɛ ne mana nkalon tigɛ dɔ bɛ bɔ n si la mɛ ne de t'a fɔ mɔgɔ ma ten e ma fɛn kɛ ne ye Segu bɛ yɔrɔ min na a kɔrɔ kɛra o a bɛ taa Maka a bɛ ka nkɔni in f'aw ye de a ye ka fɛn dɔ kɛ a ye kana somaya kɛ dɔrɔn ka mɔgɔ yi bagabaga tiɲɛ tɛ kɔniba tun bɛ moto de kan a ma Arafukati san a k'a jija san wɛrɛ a ka mobili lajɔ k'a di Seguba ma mɛ ne n'a bɛ ɲɔgɔn bɛlɛ na a bɛ san caman bɔ bi ni nana ye n'a kɛra ten dɛ ne b'a tɔgɔ bila dɛ ne t'o la Moribo ni Zumana ko k'aw fo a ye kuma di a tigiw ma an k'a fɔ hali ni a ye Bɛlɛdugu ye ne k'a dɔn k'anw de bɛ taa fɔ arajo anw de bɛ se ka cɛw la sisan a k'a dabila n'an sɔrɔ. A y'a wuli su kɔnɔ su kɔnɔ.
gwazo. Bayo asagandi kasi duno na ma gwazo le kasi duno ni. Gwazo asagandi kasi duno na bayo. Bayo asagandi kasi duno na ma gwazo le kasi duno. Sagandi kasi duno na gwazo. Gwazo sagandi kasi duno na ma gwazo le kasi duno le. Ay sagandi kasi duno na gwazo. Gwazo sagandi kasi duno na ma gwazo le. Ya sagandi kasi duno na gwazo. Oh sagandi kasi duno na ma kinwa na kasi duno. Bari fage je vai. Salman ne baro nyakon. Ni fari kuroge Solomoni sa ta wele gamulo. Kafanu ge kuni mai. Duru kumani duru dalas ma bulam gola andina fanande fa guli buta ko kwanzani. Toninga muka bulega muriba barigani. Bulawali. Lagi yungwa kunima jadi nyola. Gewala takana dole. Wasu. Waktu dah mula kuasa, waktu dah kerja mula kuasa, waktu boleh kuasa. Namun hari ini mangga beritanya kita mulai mana kuasa seperti itu berumah. Sulaiman yang marah kembali. Jangan malu jalan lah kufa. Mereka jangan. Saya kungkem saya bayo. Guazunia no ne marafe bayola.
kasrange ngoni e bagano bakolo kasrange saye asababu e bagalo daloge di manganda nana kumando be monambo fi Femele arasi be mo fofla ni fla ko ni bloga ne ka yi fare manade to ngam bari mo ko ni na me ba ne fla te blo me blo ma ni flam ni ma blo blo nde no mo lo le Boy, wala sangi mbele. Somaya dunde panga jurori. Somaya te mwanyaga ye. Somaya te bani bagani ashani bagai. Gwazu, wala kala ngwani fo bele, bele ngwani mama. Kadi ne denga nunga kuya ne. Ni nyana doro ekene nda ibine na. Ni emanya afu. Ni kera one ka jago kale ka tono so. Kane makai. Ibi mo toro. Kana bolodo karande tuma auna jemba tuma fo kanga ngoni fo abija abekoya otu ne fo nye yana nga ngoni fo baje babe unga go down kozo yana kasanye suluna doka kuni mawele kuna maji jahani ni zara ni nyako tono bila banye mena ya kafia ko ya nui timsano no mata damandala ho mata kurware mata franzi makuni mama kama kama saa kabi para nae baruke Wai kuna kawo fana barode ya da be soma ya ci wata soma ya kale da ali ya da be furuti Bozo pani bozo ba wule kanela me basra sira do ta sisa oh you fly I finally didn't ma kelen do yen saka ye saka chemana mo so manga difference de bal bal do rondere aborane sagandu ye chati kanonyo no pasukudi nema baminglo na bisuru nyado nglola o chamana mozomati nema bani ngo zuba chauffeur
kuna ne kan to ga wala suba be ma dinga wala ga ya bele do dara jora ba jigi ni de jigi ni ya joro ni barani da mo ga na mara Wala nun suro ni suruba di mamre sun bobre esigale ni ngomale beni jibi koti kon maga kalande abe kon ma fu de kon ba bele may fu nem kon ma dogo kala wulla kallo Jelwa o mala wuli kala de la wulle ale do krando ya ni pite jimala ale nyala o ka police wala tema dasi bakle buga kurubali dasi bakle ka ko jansa kemenani ko ne go famo o tambele kapoy an kanti an teri an badi nan to kuma da foya sunno se ko ngede be ka dusudo ke mani ko no dozo ya drote jume Francis jume Traoré ko so ba kale de lahiri dima me lahiri ni mafa me kuma kan kuruye horo ne kana deseta la de afe ka ke ka betu mana do le ma janvier l'été ni ka téléphone mo adima timel fe akwa sefa wa kemedima kwali sunno ka pare amasin ko fla nyaila Traoré kamarente kumala ka ere soso afude ko ki fo ki barkala to barka bla jumay kuma anye kena no le kan kuma chaya mai nonde ni Traoré kamare ye keke na wasira ni mamu ko sa na fe duwa ko dere wolote jumay ye wolote ambe barka bla ibai to kuru to tire tena ane to hinina mais dole fana to sur la ta sala marala barka bla yi e hamini kuma kana arama den kuma kan manga keke boguru ne akanga ki fare mari barka France wego namu ambe barka play bay sun no ne ndugu tara ala no woro da me sama sale lu jamama mo woro fo ko bana ko ina do ni ye kwanla na balo le ngara kaya namu ko musa ko yate afude ki gausu mene
Gausu ke mo yana mai ha ko ngoni fitini ben numbo kala era ba do ali nale te baloro to ko Gausu bisa era ngoro parce que du global se wa ya du sufra la bo ona la sona mako dobe fra koika wa tambesro se wa ko ka blanco ne brakono diablo mo ko ga kamena ndu ma ko Gausu koti Musa Koyate keme flako berga arajo baragalau dasi keme koko dauma almandari olu lale magado owraya anga kalane segu ko be kalana lumaya keme fla ko Gausu jansaro kabla bararo Broma oten kon maga kalane no ba wala be jansa keme fla koko bla barakono sewa ni na ya wuri ko malo dunso de na ba jansa banangoro cheti foya fokati toni kala keme fla ba bla ko no mararo berwanje kale be ko tra ko ale karamo de sulu ni Gausu di to mari ko konare Gausu ka kala jansa da sike menani se ko ka bla bararo aha sewa season sewa dozo ikacha soma ikacha me ana murgana ana la trumansa ya no yo longo to ba ko fla kala sidi ani jala ko sirman tinga bar kunta nya fe ke se o ma ngoi lo we
Kalini sani wana kere kali fila zayabe lumako. Kali kali mboyongo zubai denalo mboyongo. Kalimboyongo, kila mtu mboyongo asubuhi dinalo mboyongo. Kaligale mboyongo, koloni kaligula dinalo mboyongo. Watra Karina ngilu wanafoja sana kiwele Yusuf kuna tete soda Ya jono wala magani ya jomele nafale musafoja lobe atashama Banira jangone marafio Musri bebe wasolo Asrati mono lego Nuzuru kongemo se mamaro Kaiwa mamaru lega kulukuro Asrati mamaru marega bayu sinise Kiwele Bayu subaro jale na ajiboroni Traoré. Dusubade wole ka tramane nde wole. Atula na. Dusubade ko. Kali. Traoré. Katawola ninga ya dukuloka Oto Janjo mingara Wakara alanyama Bisa kiyake mwalangulo ni Jonde mapo mwalangulo no Para te hipai Kabo flaru ya Kisi hao fakaswe Batu subawa. Mata soda Fuga flaru ga onye nako Bejime ya sama kalaba leche la shikila
Alabito alagwa abito achio. Bayere wala ni kare bane mulo ne ka kare wele la na fara go doni kala ala moy Ibinya do mo ka kala ka waredi mo ka taso Ibinya do mo olu fana binya mo ka waredi Kale ni shu Kali never fe ka ye doni no Jababa usa nembo Dondo andara joro jume duabu Yeke masa maboga badi duabu sira mama sira mangone ma ko tsebu nguna Ngata nyo nye si yoraro Ko ba ko na de do wajina meta Atale kunaga do ke kafana bi do ke ne Barolu bi sinin ko wote bi boy Ranya Allahumma salli kala nyawanye Angela na go sewba mo na mo ta ke masaba ndi ba mo o ya sura ne ba sandani sababu wale masemba Agini ba mana nyawanye yora mi ala bi ka kala mana yora gelebe Vaso sere nimba kele kanyo nya la jedinem nasrama ne afonya duabu nasre kungamo ta kalu akari na kono no ye jeso ya Oka geto ni kela abi ko bo jo mi akata sorote yale ma akata mon sorry Wati fadoni na de bi fa femela fodoni Kali ni yo jamula misoto Nano na marita kata mandeli Dale moribu karamu blede le moribu Nyasoro obe Kata tika bambara bande di tika Nyasoro obe Kasama lage ya bele bele dode de semana seju No sori be Wala sa dele busri be ela ne jagi desre be ne sangre wanjala mene mene bana ni fa be kana kana min su do fa nyana ma sa sira to mana sa sira no majala ba fone oto hagili tunde majala ba ro be majala ba ro ne ba majala ba ne fa so yoro do
Katika ya kariba bulu. Traore. Mwanza mana na roho kune mala. Somebody I can hear, but I'm ready, dear. Somebody that I point. And I'm gonna get home via Dolly. No one I found last daily. La siku ni makosa uba solo ni sebete kelenge na kunja do ba ni nyonje na kiso ebe minake ni se kunga moje mabalo javama maru gwa e fana Kelenneti nyongo jamavi Kabo sema marebe sema Dofedi Biya kunyo honflana Ne bora manda ikoroya Ya Tony Tiri Mamba Bak Marabe Bak Marabe Wamanda Balaga Funakuno Soba Jembeki bahana usona lati bulu flaga Oto nyasora bibo libe amukono Bakumara temizani vidini tenzali Kahulula kafendo afabara wa efengala Wafembo ufefana bisega mwade so Parale de kone manne ko ba kumara ebe ko matiya ina yale makuma bisega fendi makoma yale makisega fendi pare para ke mu ifengodi Bafe ka kuma gonye dobi Akose wango na tandu na kena ni kama jesa kana ndo ko be mun na ko ma ko million kile na bi shininde de bi Oi Ba flobo dablo ka toni kala Wala ni karimba fe kanezo fone mage ka kando nona toni bi fa bodala Ba kumare komanso onona kena ni kama jera ka tine mo asire ere kele ga telefoni so na 2 million gele njine mo ko ne kata Mula bisetu manami na ko sewuba ngonam ibe mi kone beso na ponye wa kama jima sisa hota million gele ni wa kama ako sewuba wa ko bisega fendi mo na fa engalala tede ba jo Aflaya mata tuwere dere kata fo yore la domba pade de be wa ka tukura mo be Tani ngalo ewo ala ka barika dero na kalu ulo la tuya le na dawulu itirike
Nazo ya hakili bala. Mangoro juba ko. Eskile men kanga nyowanye ya bla ka nyowanye. I mean dia nana kana lake. Tara loje nya soro chi. Ne mo se ka fete ne mo ye fa de juwe ya kene la. O te fete ti we nya fa no ta fa mi putata. O te foi chenye. Kale mo ndi ta no kwanza la fika ira ne la ne kai. Ni mai ese ta fo do golo. Mi ko ke re ku la ka jabi. Porque se va. Y te das cuenta ni co. Llama fen la me pela jelefo. Soa. Le frola por la cara de la ebo cabo. Traure. Woloni. Pela tu be ka selidam na frola woloni na. No cabo ebo ja. Am kundi ma ko no kirai. Kisi ni na bai. Ala ya da dugukolo sanfɛ ko kira wɛrɛ tɛna bɔ a bɛ kɛ fɔlɔ a bɛ kɛ laban ye mais a salen kɔ ko mandenw ka seli a kan ala ko mandenw ka seli a kan u bɛ seli a kan mun de kama ko ɲininka o bɛ ne kɔnɔ a y'o di kun jumɛn de kama k'a yira ko su de bɛ se ka ɲɛnama bana ala y'o di mamadu bɔ kama. Ebora wala ni ani bika jare demli ta ibala soroje ne ta nya munye ko nda nya yere de ta so ika so te mi boy ibaka so nya ke itaji ko ba ga dama ya ga dama do do ni boy suman donc me fen kele be drone ni dimo ta tiare ni ya soya fe tiare tiare me kele fo somo ye anga nyomna trawe lama nyomna ko bi ga nyom ko dok basira male ko bi bamana ngari fiide ko dok basira anga nyomna afra ko me ni ko tandele ko nama nyomna ka feira o ba ya kanda de kai wa atakere nimbuli bera me fengen be dimo so ba fenjo ni min te yiri ba bo te cire nasiba ta te kirisi kishafla ni ya wusu ni ya kebura bi ni ma million na mbi tori haram wali atita ngare traure wali be shabandi alaka traure Não vou ir, vinha lá. Chuvinha na mabalo, o tamana leo mena. Oi, tinha dois. Para vamos na Havana. Dondola. Nyanya na mando balo akuna magosewa ngona. Kasoma yake ta yiribo. Kasoma yake ta nashi sewe. Ni gogo alaka minga alabo ke. Ayo di mo yiri kile bete la jala. Shudere. Yana mando. Ye masuri. Take nama ke kana bebo jembaya okora kumbaya kalonda mfana refle jemba tinga londa somala kiye ko dekalini ni ko ni mafana jere pareka makanani ofa ke sabafone kabenara tama ni ta kera che nyone moribu kar mogle nyama ba dinemo ani ba no de bi bara ni ya de mo bi che ya
adira mo mo be Ay, so sila na rin mo. Amerika din pabinin ako. Pangata plaja nagira mure mamaru jabi jabi oh tuve ni kakla mamaru ye ko gane ka hagri lat ke ngam mo boy ngonon diala mo no benna tala be mamaru de agane Sono federale na colasito na lembra. Ai fendo foi a catalara quando ia clipe o lá o lá. Qual ninguém lá que quer te corobar é a própria moça tem metido de arte né. Vai mano. Onde vem o longe? Tem mo lá mo louco. Ale ba do ni mo tan bro ni mo tan ka ni mo ni to ka pa ni mo ka Vamos saber por nema mu. Para não vamos saber. Abe pa be di mo ibada nyo na yira bolo. Ababa ka ble mu gada. Imana se strave ni abonyo na mi ya kona ko yitai. Ado si ko da na makori bolo tan kerela. Ni edu mangale ni mo awara lai ba me. Nala ya ke si ni. Ore ni da mai ni kalo na mo. Wejele ni gutale boy. Alimamide, m'a fait qu'à il y a donné. Burama bagayo. Adi terdo a janyogo. Atamanyo do akono fanyogo. Ako ni kalika bonya berka dara yoro rofale gatama kase joy. Ani ni kali kele ko chama me o pet sega nyefo kene ganya. Ngabi dozo de na baga kala jaza. Da shike menan. Ko ka mina ko dozo de na baga kala jaza. Kabla ngoni voka barakono. Da kila hotel barakono feni guye. Oh, taname kuma Musa ibe haketo doni. Nya fo ngunye kali soro iso nofe. Akoni mba soro kali nofe. Nede maga ndara kali fasola wani kali jera kudola ne nyegwane isu wele isu ko kati nebe kata voyager la ta kali fi nganya tan ne ma file salo nya foya ne koroke be ka Burkina chechi citernina chokoroba doni ne ga so bora kare kono ale a éviter citernin bina a chokoroba bitinge kono ka citerni essence be boaka Moshuko ko citerni tigi ne jokara mawde ko na folo tigi wudu on koroke be ta kasola avec la boka million temps ani kononton sara avec la ka kasoke nye isu de wele mo isu bi awni ne be je walma me fara nim koroke do na kasola fo ka tan santa fi sangare ta fo kalima ka tarawore nana kalife mo isu em la kana mi men fe nya foi ay shetigi kesi wele ka kana ni shey abol la ganzara la kana fitri la
ako ma kati baba ibe ta Burkina ni ne korake mana mel la turu da haram iba soro mbade kalun dan fa antara min nga bok nga gele na pay sufa ode na kana ansigilen soro ta fo kanga ko inke ala de ko ala de to koro ba fa kan korake do dugu sajane ni korake bora Burkina ndo na malla ali yake ni do wala ni donna la tubabu kaburu min be kali korake de kali moke de Gambia ke ka to ke fa kaburu de be sira be tema kere fe ka do wolo afa do da mani tubabu donna bela dugu chama men ne tubabu ma do wolo ni o sababu e khalifa na moke subri fini ka kori parata shukele ka gla shukele ka biri dugu kuna ni tubabu bora dugu kere fa o be dugu nga no gere la o te dugu yi o subri fini o khalifa le me kali de labi samuni de anjera ko chama ma mali ministry do sara sisa ye mingo bodin ko akera nedi abarka taka wolon black dollar shukele mo kali nen tuuri ko ninga nyana tiga ma yela ma mebo ko de nete sangale nga mobli kele ngon halo do nga koroboro muso do tara baga makata mobli dia kata jodala ka kle di muso ma besu me abara kera mini nyaw dilala mini te ko ni madela ya ede sona okmana ifasat sekada kan sigile to anjera ko chamamba de ma ni kulu mato mo mi ngono kana bikai ima e molo bali e choko damadoyi nini mo molo bali jara ni ya bonya bi do ya ni ya sutura bi lebu ni na jara nye fe na te ko laba kali ya harala de ite nyamo de parce nyamo de te ko laba tarawore ne biblia musa temenai Tarame. No temena ga boye. Ngodo kulubali. Adi terdo. Aka karanendo. Jala. Ngodo kulubali. Oni kalila willa ushima nga sigi parce que ale akali de doka nomina. Aka fe. Aga doni ana aga bonya ni masabe yakoso. Dashi bagele. Oga kaliga kala jaza ka dozo de na baka kala jaza. Oga blangoni wose kwa ka baka mun. Ba da so ba aniko. Aha. Tama saula ni mo de bese kita ndege. Nam. Ke dugu ya ta sirga ko si bala no ale. Kali ki toro tege predu yambi. Ki toro tege woloni. O yijugo le ko. So wa mo ko jugo be min le ga ifata la ga ifata la ga ikoro ta la ga idogo ta la ga. Che ni te jugo tigilo ni de fana na to e bebi ya kuma ma. Traore. Non da tonya te soma ya ro tonya barka le do. Tonya te mori ya ro tonya barka le do. Ali kurana iti bupa woro te me woro bi woro ni woro sel sora ke be tani gili. Me mana sen ne ka bitigin dige bare be kurana fere doyi. Fere ke fere kurana kono. Me kurana te sana tigi bulo. Aha mun ya ba barka de ta fa ta lo ne jeri ta lo non da la tru ye sultan woro de kambo dibiro ka sindo angoro te nyala ka la tru la la de ni abide saya nata. Non da kinya la itra guduro le lo. Iti fa fe iti ba fe foka fa ko be kinya ka ni nda bla kuno ko de ku kinya la ko te kala de su ba ambe do tumaro tre folani. O lo evre ka pesi so la ko so ula kono ka so de ne ka ni evre na na de sum ko ti ma do ila. Na kale to ule do ri frafina fambe anale ko ame amana kunu kulo fana te to ka de frante to di kulo na ile ulo kunu ku. So ba ni dali kunu kulo. Suya jo krisi do non da kula la kunu le mo ko. Non da no nya la fama ga to mola ko fama. Na to le teke ke subuga do ba samara bo ke fama mfa la kwa to mola. Na tra ke la pasiliro. Me pasite aba. Ko. Saya na umene nela. 98 kwa nyala sokolo majumena wole no fenta ni flaga ni konga ko ke jori ka fama ko jafre de vrai mais soma ikama ko jafre na ku mure la ka santro la ka bano fri matla ke kudru la ka loland la ka de rodla ke krafe ko itema ka ala imana sotile maro sambe na sene fen be sabati ni soma yale nyera jamana ni ngora amma ko be sa parce que an lambele fen do ima mure ganim mana mo do ima ngam ka fale kana klitri ka ante ku nya inna ku fo soma ya ko kafri ya do fe no gole ya do na no gole ro ya to parce que ni ka sebela anto ana mana ka ana nya soro mana ro kale an ando jaw mana ro ka anga muri tuyi angwa nya kam ani tele
non tɛ sariya min sigi kan i tɛ mɔgɔ muso fɛ i tɛ mɔgɔ den fɛ i tɛ mɔgɔ furu ɲagami i tɛ janfa kɛ i tɛ namara kɛ i tɛ bin mɔgɔ kan n'o ni ala man sɔrɔ o ala sariya dɔ de fɛn saba le mori ni somo i tɛ ba kurana dun ni manden ya farafinna yan a fɔlen de kuranatigi y'i fɛ ko dɔlɔ haramuɲala i ko n'an ma dɔlɔ mɛn an tɛ tiɲɛ fɔ ko ka walimuso to ye ko hɔrɔnkɛ bɛ se k'a hɔrɔnkɛ ɲɔgɔn sɔrɔ parce que kanu bɛɛ ka jugu n ko fiyɛ so nɔ bɛ ni kanu bɛɛ ka jugu mais ye kɛ min la k'o muso tigɛ o ka jugu kanu bɛɛ de ko hɔrɔnkɛ se ka hɔrɔnkɛ ɲɔgɔn muso kanu wa silamɛya bɛ silamɛya tɛ k'o tiɲɛ de k'o man ɲi kalini su lamɛn dɔ de lasiya a barika sen na ka don ne kɔrɔ a barika hakili la ka di ne ma a barika kanu na mais Seguba Pransa Sedu Bele Suru Sogoma ana ni de ale le wala sugola Pransa Sedu Traoré Sampira ne a Franci Sanwon Sambe na kanadula la wa tre mania ki kwa sake kwa me a Bele Suru kasuta kwa la kaba margula ala ye Sogoma kebla le kalima kaliko kona ko Traoré do tsika do Traoré do ina mobile ber ko ilo Pransa ko ilo tromonga kaburu krefe ka tla ki koroga suta kwa la dugudu abarka o kele mandenye o kele lambelo koso tabaki swanje musara kiso ndenu no Traoré nisu kalibido jaike inyala ka ha Ibrahim soma da ko ni na ngoni fala de nyatoro ipeta idi o ifana ta be ni na jeli di nyatoro beta idi o ita be betolo beta tamangani na mangu tolo sawaro na mo ida ndage Traoré namu kuka pefu kokani mara kena muso kai ba pefu ka be bargala ko saya te mo soro ni so bakute kati seguba ko kifu mabang seguba kalele no keneni si ale no keneni si lome ale no isu chi ema Seguba kato luma kana se bima na soro ye hasidi na soro nyango ye saba dablale kata ipera wole la kana ya wololo ya ima fotle kele ko ndogo ko wato ko isan songo jam ido fana no foko ha bodo zo de soma ko ko teri do zo de soma da o jan ko matre ka ke ko fo ko ki fula musa ko mo si ko man te kali ko peka kalila wa kale ka kampela aramadi ko mo gori teson ka force ou vie ki diago ya horon de so ma ay horon de so suba kale mo le treniare kale buano Israel ko ke kolokane do so bafu ka panangoro lambafu ka woro do so bafu ka jeni musofu ka anjeli fu ka numufu ka kamramani fu ko ke pefu flali ke tema kena muso ka pefu sanwo sa ko ala ka to an kende kanizigi ni minu ma yana nda so ala ga sangoreta no ba yawo ye ka tana kuma jenya Seguba kabe wuro songo di masaya erele kanana fiu na itla folla kabe ngaloni fie ala ka ka nyai ito ko ta ide do wonno ina ale sigi domin ka faye ko nara basoso ay basoso ka ko be banwodo Seguba kiko ibanye nga na le sanse le karaga na ma sanse kinolo ko do frale kaligo ga famo kali nyawro ga barga jarta le goro ulonga ne ma jarta sabaka na lalo ko famo bo alela ko do re frale ka kape jama do klamanto yoro kali wandra bangilale na plale le be bangila pagale be Kalibani nga sujoni ro nanda wodi la bo nyal sa de ko farama
Afude kalikote kabe esan songo dima sefa wa pesa wa nida ko but kini ngwa CPP bera wali bera ti afana baba foko keni mo sefa wa pesa ba kubali koko dima ko yere tari Traoré kasi bafla ko jele musa ko bla kun ko esan songo kati baba itake musula barori ye ninda kungra gori fendi koso Traoré banu kiga bakle mne temeli Traoré musa plate junior kasi bafla kiko blim cameraman ye flari de kali digi ablon cameraman bi ne ga jenno funa bi mi en mi guru muna wala kata yo wala kache waramansa Traoré yeli sulu fana yi ba sulu sino wala ngori kama manye flare ato jeli sulu ri kama manye flare aya ama sino wala sulu nama kete tata sura sulu sile de azu apora kere ba chala saya sile sulu mo kali ndabla mpasira kali nde muso fana ya de awra bana ma chu ya mpasira ena mbeto bruso muto do wanda ne no afo Yesiana do fugana nyeli ayesiana oh Traoré wala ana hagli sel rabbi wa kombe peso pe ya fa betima ita fa betima voilà toi le mubara wuli ka jom oye madu baga yogo de saguba koni ko kibi to bile ka bile nyam boara pani ba buso faka sa apolo jema saguba ki ye maida madu baga yogo ko saguba ki ye horonye iye ma jenwanye sona ko ma chama me saguba ino lu bi je saguba ko lu ti je laba mori ba yogo ko aba fa jansa ni oye nufa baga yogo yi ako abi ma fi fana jansa dasi kemeduru oko fa abi jo wala jansa aba muso bela jale jansa olu jansa dasi bakele oko fa bi jo wala jansa bala muso munime ni olu sona kana nyana je ngene kan abi olu fana jansa oko fa ka jo nyansa abi jenfa bara yogo jansa barka la gare dasi kema fla ko ni mo bagare ko bismillah ako abi jenfa bara yogo jansa dasi bakele sayati mato ekiye balama ya ukla sayati mato ekiye jigu tuku ka fala jigi tuku sura jenfa bara yogo atisa ni ko wala kana jenfa ka soka sura ko bila jigu ko mifa jana ka saya do bindo ko changer la ko saka bona odo ade omule la ko fala fasayati make fala e pasayati make fala ni ma jigi ma sura ka tuku fala yayi wari bela jele dasi basa basego ba ko ka mena ka dima
ko dasi kɛmɛ fila musa ko k'a bɛna k'a d'i ma ko dasi kɛmɛ fila ko ne ka bisimila a ye tɛgɛ fɔ mari bagayogo ye k'a ni ce. Kasama kwa mwakondelika kuna mutekele ndine mo tafana bo kendai Selemande iswazi te ujera kitamu Uliki yongo ngando mani
Yemingala Nasora, Lamba Pepos. Nasora, my father was Salamo Fanabolo, Pore, I'm saying Yapa, no, my body and he would do the other. He basically did it. I mean, I found it. No. Olagata hindi se. Nama feya na tunda ngotondo kalandeni bika tunda karamoy. Nya feya na wa mafi kera. Ki kana tuzo kalangala menepan. Traure. Abe chowo dipi. Pare puna salamu ni kana keleka ina ni joya sura kodo bibulo bani tumbe odo na ina ni joy ni koroke ye watandine makose uba komi shikobe odaji imble ko ya ne fali kadam Mariam magalo doke watam labe kababi jakana dinem amidu Una kado kala nyana mana shu kabise ka barake ni. Jume. Tawala ude jume ulika nama. Patrawala da. Apare kuna bene bro. Mafe kanga morite mise undafa. Sanda amedo sobene bulwe pare kasura tuluza wa hatela kule kampaluna yani la ratashi so imer bola pare kasama dulande kule kampaluna yani la ratashi Wagari no marafe ne wale mazombarare oh no kuna muso pangera yera tano tere para mafo ke tela koro ni frude ni miga sigati faga bidisi anda sigati sive ka dota Sirema, ora musai masun ho sirema mulo. Nandi ba sirema veo, towe du glavet nae, towe kleko vet nae, towe ulada vet nae, towe somada vet nae. Sirema ngone mo dono la ko se wa ngona, mo ya blondere. Ikora muso ni na manga jodo ne ka jai mana do sababu ke ba nyam to nyokot bari wosri mai ma foi kala na tumi ta do an flaba asiga ga sokona
nasira ga place mororaro alefuna be kumorola akombanenge ile alo demizano no ikanu ye kokolo na ukachidi ikana sira onye unne ni ikana sira onye wakilende ze ga degla denu nyi tai udre sokoni ya koloje leta deno Bakare munda ale mono baya no ko ay pengen na manga sira ede ne wulu sira wallahi alam sira wallahi min kadi afo pengen ni yene wulu wodi je min kadi afo wallahi ne sira mozo yene fadini ngor kado mene fadini kado aya mingi mba nyogon kiji no ma ki kane boy de billahi ni alaji bare ko ni da ko le ko ay wallahi kunta ni pleurer mais non pas faire quelque chose mané chebo chemene de bagay mate ka chifu ni na china na biyan gone blow kana ta ngone fo ni male afoni se wande ni ene chine ba traure afako kele ye buble min fola ni moke be ngone fola ula ni moke ngone foro we jariya sangar de ne kala wala ga mi ko ba ga film ba ne masirawo we kele ne nga ne sirala we ngurungu bulule sajena Bakare kunda ani do kurana kono ka data ile fitini do de mabaiba wala ne mafena ngo kurana ka didi yani ka di bla ya shikalana yani ka di bla tabarakalla jela ya di ka di bla hemo kala dina ne bete je ki palo kurana kono atisoro afote do ko bismillah ya rahman ipi palo falahara nina de waro kala kale tesra e basoro tana yoro do de babulu wasugo fle gora muru fle kana sanima ka to wati ifa bise ki ka to wati ke boy ifa bise ki gira gira ala de idane wa ala de te fanada e Barabunda Mazan Nabi Mazawere Sebaru Jalanale Babodi Were Para tu diri itu. Matanya keleng itu pak. Nana tu ye cita ye koro, nana tu di tamai ko, koro kita terawal musuh deh. Belajar. No, itu rumah kelapa tanya nabu.
That's what I'm going to call. What's up?